Note chewo chakla kiye cheye. Muye ke cheye. Manzora jamana ngona yawa. Wallahi anga doka anga jamana. Au ba kalama ne ba kalama minnu bi mara la o fana ba kalama. Dokera. Ami faka famu wa ami faka famu fana fa anye an seko yiminye amboke. Kamina nzigimbe fobi anga soko felawla ami marfo mangame. Atseka tate de o sara jamana mima o jamana de ko anti nyogonye o fama ko nti sabali o fama ko nti nyere jigi o fandango nti nyere jigi o jamana bi marché chogodi o bi marché chogodi islamu bana alala ka ku yere dungoy farali bi du kono sigidaw farale do nyamo ti nyogon fe jamana intemeno ka mi domine na fobi baw kele soforo kun soro min ka yan tega di nyogoma an ka nyogo min islamo dina nyamo an kana sigi kanin ko in laje an ga wula ga nyogo min an ga basigi nyini an tita yoroshi an tozo na mbarajuru de biya nabi jo nanye nabi jigi kan to akono o hukmu kele ba wajibiya an kelengele mi banga gerawna kuma jugu fo kuma jugu wale jugu jirali jamana kanu kanga ka yan kelengele bela ka wuli ka anjo beni kelenya ka sabati niveau bela kutubala nyogo neni ba de mazabu defam bay anga ni betoy note jamana tuntola do kan to akono de Machi datsega magala a tiɲɛ dɔnnen don a tɛ se ka fɔ mais anw b'a dɔn anw ka mɔgɔw de bɛ yen i ti dugu foyi ta Mali n'a mumɛ bɛɛ i ti village foyi ta ko mɔgɔ ti sɔrɔ an bolo dugu min na wa anw de bɛ wele sɛko dugawu ka an ye karamɔgɔ dugawu k'an ye an ka dugu datugulen don an tɛ se ka bɔ n'u boso filɛ k'u ka dumuni filɛ nin ye yɔrɔ jumɛn na jɛnɛ hali n'i y'u wele sisan dɔ b'a fɔ kɔngɔ bɛ na fa n'i da dugura la k'i ti jamana fɛ mais an ka mɔgɔw bɛ yen dun an bɛ mun kɛ i bɛ dugu joli sɔrɔ k'i ti taa an dɔw ka kalandenw sɔrɔ yen k'u t'an wele su fara tile kan ko délégation ti wuli ka na an nɔfɛ an ko a y'a to faamaw ma a bɛ dilan a y'a to faamaw ma a bɛ dilan nka an ye wele bɔ aw ye faamaw ka wele bɔ aw ye fantanw ka wele bɔ ala ye ala hinɛ jamana in na jamanaden dɔw bɛ tɔɲɔn na fura ti don dumuni ti don ni min banana i bɛ sa ko an kana fɔ o sera fɔ ye sa an bɛ mun kɛ o sera fɔ ye minnu bɛ na a ta anw n'aw cɛ civiliw a b'aw ni sɔrɔsiw de cɛ e ye sɔrɔsikɛ faga i ma anw faga wa sɔrɔsikɛ muso ye sɔrɔsi ye a fa ye sɔrɔsi ye wa a ba ye sɔrɔsi ye wa a den ye sɔrɔsi ye wa n'i y'o faga i m'olu bɛɛ bila problème na wa o la an ka bɛn kɛ o da ka di anw bɛɛ la an ka sabali o da ka di anw bɛɛ la certes Bismarck a réfléchi mais il n'a pas dit vrai. Ce n'est pas autour de la table ronde qu'on peut résoudre les grands problèmes. Il faut agir par le fer et le sang. J'ai dit non et c'est faux. C'est autour de la table ronde qu'on peut résoudre les grands problèmes. Sigikafo ma fait un feignet. Deuxième guerre mondiale, première guerre mondiale. Wallahi, il faut y m'a banni Sigikafo chez Marfa ou Koumane. Vous m'ou Koumane, mais Sigikafo de Adjo. Ola Ali Piangata, Sigikafo ou là. O de Nyoronate. Notre Tchao Tchakla qui est Tché. Eh, Mouye Ketché. Et Manzora Jamane Ngonawa. Généralu jigina kulu fe ya anw de wele marfa ta amolo muru ta amolo bere ta amolo pa ay wuli saraju bala ga jigi kana ata kuma fe o do foyi ta amolo mais bonya do tumbe ayo be sama ka bo ma bawla dugu jigi te almami te doni mi se ga jojo yoro do la bi minuna wati dola anw yelela netumala Mali politique mo ko tla be minana kata kati an yelela kata deli ka rubla an bonyaneno o de manga ka ba jamana kono dugutigi kunda dina nyamgo kunda ma ba kunda mo be minu nu kanga ka seka kuma mo bu kuma kuma hal no tey jamana yere kanga ko dila kulu bla ko bonya to yoro la o ya nga société la dai
an kana sɔn o ka ban denmisɛnnin kunda diinɛmɔgɔ kunda cɛkɔrɔba kunda a kana ban an ka société la